Salam alaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ aw ye k'aw bisimila an ka émission kɔnɔna la n'o ye couleur week-end ye aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na chaque samedi à partir de 16h an b'a sigi ni émission in kɛnɛ kelen in kan donc o kɔnɔna la an bɛ wele bila an ka ŋaraw ma an bɛ wele bila an ka belebelew ma bi ta kɔni o ye ne yɛrɛ ka madamu ye o ye ne yɛrɛ kɔrɔmuso de o ye ne kelen ta de o b'an bolokɔrɔ yan n'o ye Awajan Kulubali Awajan namo salam alaikum walaikum salam ça va doni kan jumɛn bɛ yen kan zuru mais ala fo ko kaɲi dɔɔni dɔrɔn i bɛ gɛjɛgɛjɛ kosɛbɛ d'accord i bisimila c'est ça diyara n ye i bɛ se k'i ka foli kɛ Pinal TV la kosɛbɛ a sani ka kuma n bɛ ala fo k'a barika ɲuman da n bɛ n bɔkɔlow bɛɛ lajɛlen fo Pinal TV jama bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni sɔgɔma dan tɛ foli min na aw ni ce aw ka baara ɲuman na awɔ foli diyara n ye donc Awa an bɛna baro daminɛ kosɛbɛ ɲininkali dama dama b'an bolo namo tɛ ngoyi la kosɛbɛ an b'a daminɛ Awa ye jɔn ye Awa bɛ bɔ min kosɛbɛ awɔ yɔrɔnin diyara n ye kojugu ne yɛrɛ de ye Awaja ye madame Kulubali awɔ Makebe den ni Bakebe den ani Vieux Kulubali den yan fɔ Kayiba Jabate Tata Keyita den ni Awa Keyita den ne y'o de ye awɔ donc Awa ye Kayi kosɛbɛ ne Kayi kosɛbɛ a banna ok o ɲɛna Awa munna Awa ye dɔnkili choisi alors que baara ka ca mais Awa ye dɔnkili choisi mun de nana n'o ye ok o yɔrɔnin diyara n ye kojugu mɔgɔ bɛ k'i dakan de ye sababu fo alijinɛ ne ye dɔnkilida sɔrɔ n bɛnna de la n baso la ne mamuso de ye n lamɔ ne ye jeli ye ɲingi ye cɛmɔgɔ ɲingi de yan fɔ Kucala a dɔnbagaw tulo bɛ n na a ye de tun bɛ taa ni ne ye kɔɲɔyɔrɔ ni furusiri yɔrɔ ni fɛnw na ne y'a sɔrɔ o de kɔnɔ ka kɛ dɔnkilidala ye n tɛ ne ye artiste de ye kosɛbɛ d'accord ok Awa e ye dɔnkilida daminɛ ni sisan cɛ san joli dɔnkilida daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san 15 bɔ a b'o bɔ awɔ san 15 a b'o bɔ Awa k'a dɔn yɛrɛ ko sisan a bɛ se ka micro minɛ kelen ka kɛnɛ sigi ka wuli kelen san 15 a b'o bɔ bi mashallah o ɲɛna Awa o kɔnɔna la e ye album joli de bɔ vraiment album kɔni tɛ n bolo fɔlɔ mais morceau dɔw bɛ n bolo morceau 5 ɲɔgɔn o dilannen bannen bɛ n bolo ani clip 2 d'accord n y'o dilan mais album ko a bɛ sen na ou bien a bɛ sira fɛ n'Ala ka jɛ ye inchallah Ala k'a nɔgɔya amin Awa e yɛrɛ b'a dɔn baara bɛɛ kɔnɔna la gɛlɛya b'a la Awa yɛrɛ ye baara gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a ka carrière daminɛ ni sisan cɛ ok baara mana kɛ cogo cogo gɛlɛya b'a kɔnɔ komi nɔgɔya b'a kɔnɔ maya n bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ parce que i mana kɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ ni dɛmɛbaga t'i la i bɛ sɛgɛn o de bɛ ka n tɔɔrɔ dɔɔni n'o tɛ baara ka di n ye dɔnkilida art yɛrɛ kɔnɔna ka di n ye kojugu dɛmɛbaga ko de bɛ n na studio la ko ninnu ni fɛn ninnu a si tɛ taa wari bɔ kɔ vraiment ni mɔgɔ sɔrɔla k'i dɛmɛ a la a ka ca Ala fɛ i bɛ taa ɲɛ awɔ d'accord a bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna se bɛ Ala ye inchallah a se bɛ Ala ye jatigi ɲumanw tulo b'i la kosɛbɛ inchallah dɛmɛ bɛ na n'Ala sɔnna n'i ye gɛlɛya yɔrɔ o yɔrɔ kosɛbɛ nɔgɔya dɔ bɛ sɔrɔ a kɛrɛfɛ Awa ye nɔgɔya jumɛn de sɔrɔ a ka carrière kɔnɔna la kosɛbɛ n ka carrière kɔnɔna la n ye nɔgɔya sɔrɔ bari n bɛ nin baara in na n jatigiw bɛ n fɛ alihamudulilayi o y'a nɔgɔya dɔ ye yaya o y'a nɔgɔya dɔ ye n ka baara fana ka di n ye n balimaw dɔw fana bɛ olu fana ye fɔlikɛlaw ye o fana ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bari ne ka morceau fɔlɔ Adama Kuyate de y'a dilan Tɛnɛ Masara n kɔrɔkɛ yaya a bɛ n dɛmɛ ko caman na dɔɔni d'accord ok o ɲɛna maintenant Awa i bɛ se k'i ka dɔnkili fɔlɔ i bɛ se ka Pinal TV lajɛbagaw hakili jigin o dɔnkili in na kosɛbɛ dɔnkili fɔlɔ an bɛ k'i lamɛn mane sunu taradura walayo fenyumani ba ye muye jatigi ɲumalu ɲana fi mɛne la jatigi ɲumalu ka deli sɔn wari ɲana fi mɛne la mane sunu taradura walayo fenyumani ba ye muye Pinal TV ɲana fi mɛne la o dɔnkili fɔlɔ ye mashallah a diyara n'Ala sɔnna ɲɛnafin bɛ bɔ i la ok o kɔnɔna la an bɛna Awa ka clip lajɛ sisan an bɛ jɛ ka Awa ka clip min lajɛ o de ye jatigi ɲuman a bɔra ka so wele jatigiw la sisan donc an bɛna a clip lajɛ an ka jɛ ka clip lajɛ ɲɔgɔn fɛ
jatigilu barika jeli muso mana kafa kaya da nyama ite ke foshi jatigi nyumalu ko niya wari soro jatigi nyumalu sababu niya sanu soro ala ni jatigi sababu niya fini soro ala ni jatigi sababu yo ana make commerçanye ne make fonctionnaire niye pepe soro jiyala ala ni jatigi sababu yo Ok, am se kana plateau kan awaja namo ay clip la ci yere boraka do fala c'est ça c'est comme ibe ki ga jatigu remercier o severo du d'accord ibisa ka don wala jatigi nyuma kono awo dangli akoroto do wore jatigu de be en faire bo olu de be en son ni yanye so nyuma kono jatigi nyuma ne do ni ye fini nyuma yankana olu de be ada ama dangli mo de kono kan jatigu barkada korolewna jatigi bela jeli olu be fembe en fin be quoi ya ni dangli miri kan sigi kalaje orka mangi dangli mbo dangli yere so la wolo bari da kono ne fakmata kebe abe chien so bi ame galonso ne bata yana de bi ngado de bi massage durubo ale ko ngado ledu amina arabi maya ale de ngado ngulu ko sebe nyode yele mata nda dangli yere bajuruli awo bajuruli du d'accord sebe donc e a yele mandone ka moderniser ko sa ka moderniser sebe OK oui onyana d'accord awa namo ika carrière damnen sisanche yere nyebe mali musique la ebe ga mali musique ye chogodi sisan ma carrière damnen sisanche mali musique vraiment atakabolo kan kabsa ani folo bi chogodi sisan takawa ne refe ani folo kon tekli ba sisan no ne refe deme amika deme ko chamana sisan kwa imaya folo musique ko ni flani ma foli kala ni fon ni ka folu sigite foli ke mesisa clé ni fon no be no yambulu ya ame so ngi to ko mi kala ni sisa bafulu ni bi ka clé do la ka so mi kala to ko mi kadi ne refe ko ni sisa ko no ora
télé ko yɛrɛ a ko nɔgɔya réseau sanfɛlaw d'accord ale ni dogolen de bɛ bɔ i bɛ bɔ dɛ kosɛbɛ ka réseau te kelen ni ŋɔni ok Awa e yɛrɛ ni i ka génération sisan artistes de ko don génération e n'u bɛ cogo di aw ka relation bɛ cogo di sisan artistes ay ne n'u tɛ fɛn na kosɛbɛ ten u kɔni u bɛɛ ka di n ye n b'u bɛɛ lamɛn n b'u bɛɛ suit ya fɔ n b'u bɛɛ lamɛn n b'u bɛɛ suit mais fɛn tɛ an cɛ quoi aw tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya ne yɛrɛ de bɛ n ka baara kɛ n yɛrɛ ye ni n ba d'accord Makibe d'accord ok est-ce que Awa i ka musique daminɛ ni sisan cɛ Awa delila ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana dɔw kɔnɔna la ko n bɛ taa dɔnkilida sira fɛ o delila ka kɛ la o ma kɛ fɔlɔ ayi o ma kɛ fɔlɔ o bɛ projet la kɔni ka di n ye ni y'a sɔrɔ vraiment a bɛ diya n ye awɔ non a bɛ na n'Ala sɔnna d'accord ok an bɛna jɛ ka Awa ka clip filanan lajɛ n'o ye kanu ye an ka jɛ ka kanu lajɛ ɲɔgɔn fɛ moyo tu la mode ko kanune ma atunya jarabiona moyo wala mode be digire ma ani diye atunya jarabiona moyo tu la mode ko kanune ma
ok an bɛ segin ka na plateau kan Awa namu madame Kulibali kanu walawala ye o sɛbɛ kanu kɔni o yɛrɛ ma se ne yɛrɛ k'o fɔ tuguni a ye dɔɔni fɔ sa mɔgɔ jarabilenw ka ca ne m'a faamu kosɛbɛ ala jira e nana bila kuma in la bi sa bɛɛ yɛrɛ kɔni b'a dɔn kanu yɛrɛ ye fɛn min ye bɛɛ b'o dɔn o ye tiɲɛ tiɲɛ ma kanu o ye tiɲɛ sanfara dala kanu de kama o dugumakolo o fana dala kanu de kama diɲɛden mɛlɛkɛw olu fana dala kanu de kama fofon disi kan o bɛɛ dala kanu de kama ni kanu tɛ fɛn mun na o man di dɛ awɔ kanu tɛ nɔgɔlen dɔn kosɛbɛ i bɛ se k'i kan fili kanubagaw ye i kan fili kanubagaw ye sa moye tula more ko kanu ne ma atiya jarabiyo na moye wala more fe jikire ma aliyane salare kanu ne ma dubudala kanu ne ma nilika kanu no mana kani kofle kofe kuma di kanu do masala kabampeu kote kuma bi furu masala kaba o jara an ka kɔfɛ kuma dabila kɔfɛ kuma fana bɛ fɔ minnu ye fana kana lamɛn dɛ o ko n'a fɔra kɔfɛ dɔrɔn o bila ne yɛrɛ ma mun ɲɛ la mun ma f'i ye fɛn o fɛn tɛ ɲɛ n'o jate ni kɔfɛ de don n'a fɔra i fana k'a bila kɔfɛ a banna o de bɛ o de y'a solution tan do kelen t'a jɛ o diyara n ye Awa est-ce que musique kɔfɛ Awa ye e ye kalan dɔ kɛ yan musique kalan e y'a kɛ yan musique kɔfɛ i n'a fɔ ka kalan kɛ ka musique kɛ ayi i ma m'o kɛ art kɛ ayi d'accord Awa kɔni tugura ma ne kɔni dakan de dɔrɔn a banna dakan d'accord dakan ka kɔrɔ n'a tigi ye o b'a fɔ tɛ maa si ma ne sigi k'a fɔ k'a kɛ tan ok Awa musique kɔfɛ e bɛ baara wɛrɛ kɛ yan musique kɔfɛ ne bɛ baara wɛrɛ kɛ n bɛ commerce kɛ awɔ n bɛ ka bitigi dayɛlɛ n bɛ n boloma yɛlɛma dɔɔni awɔ don min na ni kɔɲɔ tɛ yen ni furusiri tɛ yen sumun tɛ yen don min na n bɛ n ka jago kɛ ala barika la ala ka sugu ja ala ka na ni client caman ye amina arabi i ka to ka taa Dubaï ni Chine ala o se bɛ ala ye awɔ Chine ka i tɛ taa Dubaï ye a taa Dubaï sa i bɛ taa minɛnw de ta dɔrɔn awɔ n y'a mɛn e ni Monsieur Kulibali de bɛ taa ni ala sɔnna a bɛ t'i bila ni ala sɔnna awɔ ala ka bɛn o se bɛ ala ye ok Awa namu sisan i yɛrɛ b'a dɔn n bɛ kuma n'an ka jamana ye an b'a ye réseaux sociaux kan mɔgɔw bɛ t'u sigi ka mɔgɔw dɔgɔya u bɛ mɔgɔw critiquer k'a sɔrɔ preuve t'u bolo yɛrɛ Awa bɛ mun de fɔ o tigilamɔgɔw ye i bɛ ladilikan jumɛn de d'u ma de ok ne bɛ ladilikan min di olu mɔgɔw ma vraiment wa sabali quoi ni bɛɛ ma fɛn mun dilan kɛlɛ t'o dilan vraiment an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ quoi mais nin bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ kow de ye an ka miiri sini na n'o kɔni kɛra an bɛɛ bɛ lafiya ne yɛrɛ bolo n bɛ nin ka parti la nin bɛ nin ka parti la an k'o bɔ a la an ye kelen ye an ye kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ne yɛrɛ bolo tiɲɛna ne kɔni sen tɛ a ko ninnu na réseaux sociaux abada jamais n t'o la nafa foyi t'a la nimisa kɔ awɔ ne bolo ni mɔgɔ ye ko k'i la yanni k'i jɔ bɛɛ da la k'a fɔ s'a tigi ma i ka a fa ye a fa ye o ka fisa ni réseau la kumaw ye awɔ d'accord Awa a bɛ komi an ka émission tɔ man jan maintenant kumakan laban min b'i bolo ani message min b'i bolo k'a fɔ i ka faniw ye kosɛbɛ ok kumakan laban min bɛ ne bolo ne bɛ ala fo k'a barika ɲuman da ka ne ye téléso kɔnɔ bi Pinal TV la bi ala ni n ka fila muso cɛ ɲi ne ye Jɛnɛba Ba ye filaw de fila ngalon ma da fila muso min na Mali yeri ni Mali mala dɔn ne bɛ so boli k'a bolo Jɛnɛba Ba n tɛ ku i la n'o tɛmɛna ka bɛn n bɛ n jatigiw fo Madi fana den belebeleba n'o ye Mayi fana ye yan fɔ Ameriki Madame Hayidara a ka foli belebeleba bɛ ne Awa bolo k'a lase a ma Kuyatɛ musow den de don Wule Kuyatɛ den ani fana Kuyatɛ den ne ye Mayi fana ye n b'a fɔ n ka belebele ka belebele bɛ yen Fatimu Mali Madame Famori Konate yan fɔ Kɛnɛdugu awɔ ale balolen bɛ n ye ministère kɔnɔ a ka foli bɛ yan nɔ Siratara Wule Madame Jara Madame Doyer a ka foli belebeleba bɛ Dante foli min na Sali Jakite Madame David awɔ Umu Kulibali den man kan ba kɔni m'a fana fo Dante foli min na awɔ n bɛ n sigiyɔrɔ fo Kabala Esi jatigi Sɛngabalo Ɲinabalu Kalabankɔrɔ Kuluba
n'i y'a mɛn awajan Kalabankɔrɔ kulubalama de don kulubakaw de ne bɔ fɛn bɛɛ la yanni n ka se Kabala S la fɔlɔ n bɛ Ganakaw fo Kalabankɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ ne Awa bolo ko dan tɛ foli min na kuma y'an sɔrɔ yen foli diyara u ye kosɛbɛ d'accord merci Awa an y'i wele ka na i nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka na ni album caman ye ka na ni contrat caman ye o se bɛ Ala ye aw ka to ka pan avion kɔnɔ dɔrɔn an bɛ bɔ min kalama dɔrɔn nin y'a tatɔ ye a banna n'Ala sɔnna se bɛ Ala ye a camanba de bɛ Ala bolo wa a bɛ na n'Ala sɔnna courage ko dɔrɔn de don courage ko dɔrɔn de don ok nin tun ye an ka bi émission ye n'o ye couleur week-end ye n b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ